alhamdulillah bi mo ga shite diwa nene jinati kine kelente bi woni mena ferenga flelu maere mo go malana abera sara wele bulu fato laga to be plasia bi ne kelendora ne ya mo go malana Antle nse ere jinati kina awo ne mo go wela amena nye jatemino ke nkulo bala dugu kono kede jinati yan sigida ina ko sebe kina ne yi togo me ka soro ni ye folo boy boro ne temu ya ne ba fa ka ke jama nya mo de sigida ina quartier nyama quartier bela nyama awo bela vote do de bena chon voilà election e bna gere sigida na jenu ni nyogoche ne mu wa jama chara o de bna ke sigida nya mo donc ne ameke jinati kine nya me fana ki bi se jama karabala o la nani fe jama karawa o te foi de ne jinati kine ngabo na iwo ki to ne to ko Terezi mais ma femme famille na jinati kine mena nyefo nene be ga kuma chogo mna nen jino le be ga kuma ni na jinati kine fe ita ko paraba ko nte ni akara wa do dabi njota la jinati kine ya fama ni ga saraka do kina weme ma fo tuwe fe ake quartier ni mo gori awo nya sigida te sigida wora wa faraka awo la do u jabio nga saraka fla de bala folo o jume saraka kele bobo kele ne bobo kine to fo en jonasa iwara saraka kele muya a folo ele be mo bo ibiti da shufala fe digine sola ka ko fo dugujo dumena nu biki kube feme kila kana kulele ni kulela doro o ida saraka chene pe o saraka kele no ya flana nere bobo kine est ce que ba do be ga kuma mfo ko ne ma ko ne ga tanda diginya so ka ko ga shi ko dugumno ga shi kane ki ko ne ga saraka fole kine ne gon ma fa ga jamanya mo ga me kine ma do dugumno ga kini fana ga dugune wa mo go be na mu fe ma an dugumene ga kini jumene ga fali ba shi te ni take dabi ne mi wele de kine ne te ga ko tan du suye woy wala ne Terezi ba fa ga jamanya mo go doroni no yi kinsa kana fo wai kana fo ni dugu jera ibe ta ga sigidala vote don ni mo ma kashi no ko nda fo ni jinati kino ko wai woi fana tala kine o tala de aya ni o ba ni o kala ko ni agala ni lesi wa ka kele fiera faraka ni be na domina aute mo goy bolangulo na se ane parce que au genou fle ni mo goy ni maya kawe ate se ga tisa sinon nyan sigidala jente comme na jinati ne jinati nga ibe temula alu te segi fo wai bu fo tu ni te segi la ne ko ni ka ngate kan ta fo ni bolo la ngolo sira ma fe fiere assalamu alaikum kele ni di dawana mais ma fille mais ça va pas chez vous tu crois pas toi mais ma faut attendre la mine ya quoi joye la ma fille ne tiga ma fille ni wolo jarane la ne dem so fala le ko kine lui deli il bolo da dusula wango bientôt quoi patron dela billahi men ni na fa da tugu sigida ene idela na jon da tugu ara ko bientôt ito lamne ni bolo lamne kana mo wazara du ibitida aki kinga ni ko ni tugu jara ni mo ma kasa mais ngoni da du mo kana mo wazara du kine bi deli ne be deli ni tala me folo ni clara ni be na fo ki be na kele ka ne fe aga na ki gono ko teni mbila ki be kele ka ne jilati ki ne fe ine de flyer teni mbila ampe bo deli ai si sabali ala anakira kama abulu do dusula jilati kine awo ne sona me mi deli ko mi ne tin na ti mo ni tanya na ko folo ne be kila ka kuma ke mo gramo wenzentu ente na ni na pere ne moi est-ce que be jilati ki ne tiendo amega foka kat sabali ifana patoro ibolo de dusula mi deli ere ka kama ite nyoma ata jonga kele fo ya tini tigi kanga buya di mo be giri ka ina ko no gera ibe voti
Eh non. Pourquoi mon homme ni si la caché? Mais ne te ka kuma o fɛ yan. Eh ne pare. Karamɔgɔ bɛ fɛn bɔra. Ah ok. O daga daw la. O don ko yɛrɛ ne ye ko dɔ jate minɛ e la. Ni e m'i hakili sigi. E b'a bɛɛ jɛ. Jumɛn? Ka jumɛn bɛɛ jɛ? O don ko i ma bɔ karamɔgɔ bɛ fɛn fɛ yan nɔ. Awɔ. Ne ye fɛn dɔ jate minɛ na. Ne ka mɔgɔw ko k'u b'i bila ka taa nɔri la. Ka na sɔn dɛ. N'i taara o bali bɛ mɔgɔ fɔlɔ min sɔrɔ o ye de. Allah. Allah. No ala ka teli la ka ci de. N ka cɛ patron e tilala i ni e tilala. Ne tilala. Ok i bɛ se k'a kɛ to n bɛ na kuma dɔ fɔ. Problème foyi t'a la patron. Mais e nalen ne kun b'a kɛ kuma caman ni kɛlɛ ye. A Patron tɛ nin fɛ yen. hakɛ to quoi. Jinɛtigi Jinɛ ne bɛ siran ɲini. Kana ɲinɛ dɛ. Ayi n tɛ ɲina. N y'a f'i ye cogo min na. Awɔ. I k'a kɛ ten. N'ala sɔnna ma. N'i bɛ na don min na i ni dɔ bɛ na. Jinɛtigi Jinɛ i b'a dɔn ne nakun fanba bɛɛ tun ye karamɔgɔ Wɛzɛn nin ko in de la. Bari i b'a dɔn ne sugura nin de la parce que ne sugura n ko misikuluba u bɛ ka tɛmɛ mais ne de tun bɛ misikulu bɛɛ la ɲɛfɛ misikulu bɛɛ la ɲɛfɛ quoi ne de tun bɛ misi kelen sanfɛ o de tun bɛ to ɲɛfɛ bon o kɛra donso dɔ de tun ye o de bali ci. O ye salen de ye o. Ne ma fɔ a n ko ni bali bɛ mɔgɔ fɔlɔ min sɔrɔ o ye e de ye. Misi fɔlɔ min tun bɛ ɲɛfɛ dɛ o y'aw bilalen ka taa nɔri la donso b'a bali ci e la o ye fɔlɔ de ye san fɔlɔ ka bɔ kan fɔlɔ. Jinɛtigi Jinɛ i b'a dɔn an bɛna solution jumɛn de bɛ sɔrɔ o ko la sisan. Tentigɛ in kɔni saraka de b'a la min bɛ kɛ tentigi ye. Saraka de b'a la i bɛ fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la sisan. I b'a dɔn ni teni min filɛ o kan na nin ye anw lakana teni de nka ni teni tɛ don gansan dɛ fo k'a sɔrɔ i kolen de don. An ka ɲɛmɔgɔ caman filɛ aw ɲɛfɛ u caman ka gindo bɛ ne Jinɛtigi Jinɛ de bolo yɔrɔ ma deli k'o f'i ye ni bi tɛ. Ayi non i ma deli k'o fɔ. U caman bɛ don ne ka sufɛ a tututu ne de b'a caman dun. Allahu Akbar ja ne bɛ kɛ Jinɛ filɛ mɔgɔ denni ja e ka jugu n'o bɛɛ e tɛmɛn'i fa la a mɛnna Jinɛ an b'o kɛ ka cogo di o saraka bɔ ko ni o fɛn ko ninnu n b'i lamɛn. Bon o diyara n ye saraka dɔw de bɛ ko in na olu saraka bɛ bɔ ni Jinɛ fatɔw ye. Jinɛ fatɔ Jinɛ. I daminɛ i t'o sɔrɔ ne Jinɛtigi Jinɛ de b'o sɔrɔ ni mɔgɔ min ni jinɛw man di i tɛ se k'o Jinɛ fatɔw sɔrɔ. Jinɛ ayiwa i tɛ hali bi i yɛrɛ ɲɛfɔ dɔɔnin quoi parce que ne tɛ ka foyi de faamuya fɔlɔ hali bi an b'o ko kɛ cogo di. Donc o ko la i bɛ 5000 di. 5000. o yɛrɛ ye dɔnbagalako de ye. Jinɛ nin ma lajɛ anw fɛnɛ an ma taa ɲɛfɛ ten kosɛbɛ dɛ an ye jala fitininw de b'an bolo cɛ ni 5000 bɔra an sara wari la a tɔ b'a dɛ dɛ. Ni 5000 t'i bolo i bɛ avance di yan. Nin kɔni ne bɔtɔ ye baara yɔrɔ de la hali ne ma susu fɔlɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛcogo la donc bon ne kɔni kunna wari bɛɛ yan 2000 de bɛ ne bolo. Ayi dɛ i bɛ avance di i bɛ 3000 de di. Jinɛ b'i deli ala kama yɛrɛ de i delila yɛrɛ de. Sinon mɔgɔ tɛ jɛn ka kɛ kelen o e nana sisan ko parce que teni b'e la ka ne ni cɛ min sɔrɔ kuma na k'i pɛrɛn-pɛrɛn k'i jama-jama n b'o de f'i ye hali ni teni b'i bolo i ma jigin ni mɔgɔ ye k'i bɛn ni mɔgɔ ma ten dir'i ma k'i k'anw lakana de mais a ma fɔ i ka ci an bolo mɔgɔ tɛ jɛn ka kɛ kelen n'o tɛ ne b'a fɔ ne tɛ sisan wa n'e taara e bɛ sa. N'i bɛ na don min na i kana nin 3000 kɛ. O tɛ problème ye Jinɛ nin ka kɛ fɔlɔ kun fɔlɔ ka kɛ. N'i tilala i bɛ se ka taa parce que mɔgɔ yɛrɛ soit ta ka taa. Hali ne fa karamɔgɔ Wɛzɛn a bɛ sigi ka wuli a tɛ nin ɲɔgɔnna sɔrɔ fɛn min ye Thérèse ye sa ka ban ka wari di i bɛ t'i da jigilaso la dugumɛnɛ mana mun da i kan i bɛ ala ka dumuni mankan mɛn. 2000. Allahu Akbar ala ka silamɛya in dɛmɛ dɛ ayi Jinɛtigi Jinɛ. Karamɔgɔ Wɛzɛn. Wuli ka sigiyɔrɔ diya n ye. N'i bɔtɔ ye min. n'a y'i sigi n ka kuma dɔ f'i ye Allahu Akbar n bɛ min f'i ye walahi i bɛ maa caman ye misiri ɲɛfɛ aran na cɛw bɛ siran sa ɲɛ dɛ
ne m'a fait bi ngo me ka taga su dɔ laseli wa awɔ ne taala an ye lansara seli ngo ka su bɔ ka na an ka su seli e y'a fama bɔ la ko corbière da bloqué la ko su tɛ ka se ka bɔ a bɛɛ ni n bɔcogo cɛ n ko ne bɛ bali min na su balima fɛn bɛ corbière kɔnɔ a bɛ wala fenêtre ne ko subhanallah n ko ala ka silamɛ dɛmɛ n ko jama dɔw bɛ siran sɛn ɲɛ k'u ka su seli tɛ k'u to corbière kɔnɔ n ko su bɛ se ka seli cogo di k'u to corbière kɔnɔ o bɛ se ka kɛ wa ayi o kɔni tɛ se ka kɛ ne ko n ko yala hali n'u ye su seli corbière kɔnɔ n ko su ni corbière de bɛna dun wa o kɔni tɛ se ka kɛ o Allahu akibaru o si man tɔɔrɔ koyi jibiri min bɛ tɛmɛ ni bere ye a fajiri o fajiri jibiri don ala cɛkɔrɔba kokorola min bɛ tɛmɛ ni bere ye yan sa cɛkɔrɔba dɛsɛlen ni yan n ko o tun bɛ corbière kɔnɔ ne yɛrɛ o bɔcogo ye fenêtre fɛ cogoya dɔ la n ko Allahu akibaru fo ka wɔsi jɛbigaw bɛ siran s'an ɲɛ a bɛɛ ni bɔdugu cɛ n ko ala k'an ta k'ala hɛrɛ ye a karamɔgɔ bɛ se u ko hinɛ sɛ fa ye barika b'i fa la dɛ k'u bɛ taa mécanicien wele ka na ko ka suta mobili Dakar n ko non non n k'a y'a kun n gɛrɛla mobili la suran barikali don n ye o fɔ k'an tɛgɛ da mobili porte la kelen ne ni ka tila suran in kalali na a bɛɛ ni n bɔdugu cɛ n ye portière sama dɔrɔn dayɛlɛ la n ko maaw kabala de ye a bɛɛ ni n bɔdugu cɛ nagitiya kɔrɔ ta o la sa karamɔgɔ tiɲɛ na o sira in barikalen don o tuma o nkalon donnen ko la o ye nkalon donnen kuma la sa kɛ o tɛ wa ne y'i tigɛ kɔrɔ ta dɔrɔn de o o ye danabala ye sa kɛ e b'i fa tigɛ kɔrɔ ta o tuma ne y'a f'i ye ko n ye nkalon de tigɛ tola ni mɔgɔ tigɛ kɔrɔ la o kana baro tiɲɛ sa kana baro tiɲɛ cɛ min kana nɔnɔ f'i ye kana na n kɛ nkalon tigɛla ko ne sa han n'o de wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ yɛrɛ an k'o bɛɛ to yen sa bi ne ye 2000 de sɔrɔ 2000 juru tɛ fiyewu ko juru wa bi bɛɛ ma bɔ ka ne jinɛtigi kile kelen dɔrɔn de to yan o kɛra n ye 2000 de sɔrɔ bi wa tɔ bɛ kɔfɛ koyi alhamdulillah tabarikala tabarakala ayi kini ne y'a fɔ n ko barika b'e la koyi i ma ye e wulila don min na dɔrɔn a don san nana wa nka e wulila tilema fɛ de barika b'i la dɛ a bɛɛ ni n bɔdugu cɛ ne y'a dɔn ne yɛrɛ b'a dɔn ko ni ne taara n ko maa bɛ ne kɔ yan o bɛ wari sɔrɔ ka bila ne ɲɛ ala ka barika d'i la koyi amina mɛ karamɔgɔ ye dɛ wari tɛna d'i ma koyi ayi n y'a faamu a bɛ ko dɔ a bɛ wo dɔ la tugun a bɛ wo dɔ la ayi a tɛna don wo foyi fana cɛ iwari jinɛtigi kinɛ n bɛ fɛn dɔ f'i ye barika ɲini barika ka ɲi koyi ne ye nin di ne ma walahi ni ne nisɔndiyara ka dugawu dugawu kɛ a bɛ minɛ ayi o di sa ayi e de la sa e tɛ taara su seli u ye joli d'e ma o tɛ se ka langali banbatɔ kun ye fantan ye a soma bɛɛ ye fantan olu yɛrɛ hinɛ ye ne minɛ cogoya min na han ne ye 2000 in di ne ma sini ni ne taara u fɛ yen foli la ne bɛ 1000 d'u bolo silamɛya la an ka hinɛ ɲɔgɔn na fantan de b'u la se t'u ye o ka ne ka wari minɛ ka t'o d'u ma ko parce que ko se t'olu ye jɔn bɛ ni daga i b'a dɔn jinɛtigi na n'i y'a ta ka layɛ an bɛɛ bɛ camancɛ de la karamɔgɔ bɛ n sɛn wala n t'a di jinɛtigi fɛnɛ i fa ma kɔrɔlen e taara su seli olu ye wari d'i ma sa o ma wari bɛrɛ di sa walahi 7000 n t'a di 7000 kɛ hinɛ ne ta in farala kan o b'a kɛ joli 9 tɛ wa 9 kɔrɔ ka di koyi n bɛ fɛ ka min f'i ye i bɛnkɛla de ne fure dɛ n'i ma 9 di o ma ɲi dɛ ala k'an ta k'ala hɛrɛ ye wolobali